Balima Anyokma, très urgent. Balima bien dimanche 16 novembre 2025. Balima ala esegu tongaraka tien bado bangibi. Niger président général Tchani abora akumana ako. Ko tubabu ye nyongonye ke an krefe dugu dola. Ku ye décision ta kubena Mali kla fo sigoroma nani. Ne ma kuma info de. Niger président ne bora ka fo ko wa ko Mali klali ka réunion kera ka bampe ko Mali klatola de du. Ko blokisi mbe sena a dabora ka Mali bine ka Mali ta ka di jatike wale mogoma u ka bosun ka kusagoyi yaro nebe ka kuma infawate ka dala de boko menda e mentigiladi anga janga Niger président kuma kaname ko wero fana be dugula metla ko fana fo Malion ala ka tien bangi ayala me le combat qui se déroule aujourd'hui sur le territoire malien où les citernes sont systématiquement interceptés et détruits. Tout ceci rentre dans la volonté d'asphyxier nos pays. Le Mali, le Burkina et le Niger mènent le même combat. Les FDS de ces pays mènent le même combat. Voilà. De déstabilisation à travers l'asphyxie économique, les mercenaires et leurs sponsors ont changé de fusil d'épaule. En quoi faisant, je vous le dis pour que vous preniez conscience de l'étendue de la perfidie de ces gens que nous combattons. Récemment, il y a 3-4 mois de cela, une réunion a eu lieu dans un espace du Sahel, réunion au cours de laquelle les sponsors de ces mêmes mercenaires ont décidé unilatéralement de diviser nos pays. En quoi faisant? D'abord, ils ont dit dans leur plan qu'ils vont s'attaquer au Mali. Et une fois ceci réussi, repartir, balkaniser le Mali en 4 émirats, qui sont l'émirat du FLA. Front de libération de l'Azawak. Donc, l'émirat de l'Azawak. Voilà. Qui sont les... Ko ouye réunion ke ka biaka kube Mali kla fo sigoroma nani ko kla front de libération de l'Azawad FLA ouye et rebelle munu fle Algérie FLA nous ye mouvement courant sigi fu a to elema sema mogo de ka mouvement ko yoro do beta ga doluma uluboku jama emirati anga to lame Masina Emirat di Masina abodo o yamado kufa ni fendi donc Mali centri ko fana ka jama yoro do ko di Amadou Kufa numa anga kuma to lame de Tombouctou qui sont l'émirat de Serma Gourma. Voilà Tombouctou tay les mouvements arabes de l'Azawad olu chamame soro rondila donc Tombouctou ta ko fana ko chuga fana anga kuma to lame Serma Gourma, pas Sarma du Nigeria. Le Mali a un Serma, le Nigeria a un Sarma. Le Serma Gourma du Mali sera le 4e émirat. Pour ce qui concerne le Burkina et le Niger, à l'ordre du jour, il n'y aura pas de balkanisation, mais ces pays seront placés chacun sous l'autorité d'un émir. Voilà. Rappelez-vous ce que j'ai dit. Mesurez la perfidie et mesurez les plans machiavéliques qui ont cours dans notre espace. Kumabana. Malembe kumame. Ko Burkina te kla, ko Niger te kla, ko Mali de be kla fo sigoroma nani. Hay, ala nichi. Nini kumbora ne segu tungara de da, uba fu kone faso de njugui. Malanga ke tien fait ça. Ni ASI président de Bolé ka kuma tanto. ASI président de Boraka ne fo Mali klali ko kuma ko de folen flé ko décision de tara. Aw akli général Tchani yaro nini kuma kun borane de segu tungara da. Ayi ba fo segu tungara be kan ja teke segu tungara ibe kan ja teke ni kuma in kante ante fe ka me yan sege dongo do iba keta. Bon, Niger président de Bolé Fleka, fo pam. Aboro Niger président Boraya fo, n'est-ce pas? Aboro ka simite ni kalama,
Assimi meni kalama. Niger président ka voyage mun kara na ni kuma ifo Assimi ngena. En même temps ay kangarda Assimi wugati mina ni décision tara. Wugati mina u kumbe ka wuli kubeta plainte do Algérie contre la. O wugati kele ni réunion kera. Nte mana ko de. Ima Niger président bolé ka fo. Ou ye décision ta wugati mina Mali kumbala ka be plainte do Algérie contre la. Ou me ñoko clasher la wugati mina. Algérie kumbe fe ka c'est-à-dire que Algérie kumbe fe ka tiendo do Mali ko ka bo akilima. Irisu de Général Tchani Blakana Assimi Goïta voir. Ima depuis Général Tchani bora mal la dro ou ye Algérie attaquer le dabla. Général Tchani nana bon, amé AEC de là. Nima Algérie toy, ni Algérie attaqué anti-segui de mede. C'est-à-dire que Koko Dougolembe, et réunion fin kera, Général Tchani de Boraka befo 600. Alta kuma ni Français de Kuyeni fa samba so ko Français be fait ka Malichi. C'est-à-dire a be fait ka tchingé de Dougou. Niger président de Bolé Fleka ira comme Mali klali ko de réunion kera ka bampio. Ne se kutungara fo se kutungara de be kan jatike. Oh mais Niger président Boraka fo sang. Ti sanga ke horo nyanga ke tien fait. Ala ke tien fait. Problème ye mounye. Général Tchani ni fa Assimi ngena mena koy. Ko wera ube munu ima dogola neton olu fofolo. Général Tchani kuma chama ne fo Assimi ngena Assimi de meka geledi problème yodi. Général Tchani na aya Assimi informé. Mogo munu fona be ka bo ko Mali ka blokisi be Sénat. Ko Burkina te ka ndeme de Niger te ka ndeme de Burkina be ka Mali deme Niger be ka Mali deme pian Burkina be ka Mali deme de anye be Sikaso loloni na Burkina VDP ou de la kataka Sikaso ka ou deme a ou yininga Burkina be Mali deme na de Assimi de tese ka deme parce que Assimi tese ka ko glan Assimi bi na fo tori ni basa bla ko la drabe yela ere mais ne tori bla ko la drabe boka bia koka Assimi odi voilà la vérité Burkina be ka ndeme Niger be ka ndeme Irisu be ka ndeme Chien do kulukulu kono o chien tigi mais chien ku clé o chien redi. Assimi tse ka Mali sauver malheureusement. Voilà la solution. Voilà. Donc Général Tchani Bora ayafa Général Tchani ga boli kunye mu yabado. Depuis que njaka sere dade mana Assimi fait Assimi mame awam Bora nya fo bena. Général Tchani ne fo Assimi na ko Assimi ka fo Mali na Assimi banga fo Général Tchani fana Bora ka fo. Comment mon fleni Niger président Fleka fo aya fa Assimi ngena amena. Assimi be ka info de Mali on a dit. Capitaine Ibe Bora ko kumbe fe kataka attaque ke Ouagadougou au rond-point yoro la. Jamana AEC jamana président be buka jamana dembe informer fo Assimi. A échouera a te fo ka fo. Awa fo konu kuma fo ko e faso de njuguyai. Shogal fana kumbe ka Général Tchanta de Morassi de fo amne ko don kasola. Ben le cerveau fana kuma kan kuma kele fa ben le cerveau ne ko dun kasola bon kuma be fla nye kor malion ou ye réunion de ke kube Mali la ou ya décision ta wo barad la aya remarqué jatka wale mogo be ka yoro mina Mali te ka se ka shi bosula depuis ko inda mina bloqué ci damina phobie jatka wale mogo yo dugu mine tero yo dugu mine Mali a dugu be bubulu ou be ka do de faraka de faraka. Et puis, il m'a y a un mercenaire ou fois, Général Tchani mercenaire ko kuma fois. Général Tchani ko mercenaire ou de ko mercenaire ou be koina. C'est-à-dire que terro be kanga dugu fe mine. Ante kasi mine ou la. Teza watan fla bubulu. Mali dugu keme woro ni ko de bubulu bi. Keme duru de kundo me keme farala kan. Abeta keme woro be keme wulum vlala. Obe dugu chama ne bine dugu chama mine sanno. Ubu ou to renforcer di. Assimi kele enquête klonge fete ni ou. Bon, c'est ça. Ni sita so betantuka la. Général Tchani Bora ayaka responsabilité dégagée kaboui. Puisque Assimi te na fo. Assimi ga politique de beka foko tout va bien. Si ça ne va pas, bon président et foko ça ne va pas. Niger président fleur, Burkina président fleur, Olubuga jamano do informé. Ali France be fait attaquer préparer Niger. Niger président me boka fo. Jamano do nyana aya kolosi be fait kaneke. Mi ta Assimi kan fo. Ni ya fo fana bi kele. Burkina président me boka kuma o. Ma ale de ko anga dugu, anga tien dugu. Na to la kasa bebo.
Général Tchel fait comment faut Assimi ba kalama de Assimi ba ngafo Mali on de. Awa Général Tchel ngora fo. Mali klal ou ya barake ka bampeu. Attends ka exécuter di. Voilà. Donc maintenant au bela jele tebenen ko fait. Ka fo nyana. Burkina be ka Mali demain, Niger be ka Mali demain, Russie be ka Mali demain. Nimbe be ka Mali demain. Assimi de tissé jamana mara chogola. Problème ya Assimi Goïta di. La Assimi Goïta flène par exemple, Assimi ka échec sur la fin normalement de fait. Assimi ka échec folo. Oye ka asura si nyogo mune ku don kasola. Assimi Mali armée chidi, mais Mali enchemanta kalama. Mali surasi ba flani ko de be Assimi bulu kasola, Mali enchemanto do. Tellement kaso fara, foube kata villa ou de louer. Il m'a commandé invisible ku se ka wakati ndola. Oye Abbas déplacé di. Assimi rena surasi nyogo be kala. Surasi ba flani ko de be kasola Assimi bulu. Atseka moko fara nyogo ka. Ay jamana ko dembe ko do nyogo na. Ka be juguya do nyogona ka be c'est à dire que ka be ken ka fie ka kenyogon kan ka jamana ko dembe ko do nyogona munu me ke kele olu be bebe ki tegeli nyogoma ka ekele nyen kale al korale la musa Assimi Goïta tisini mogonna binaka mogo Assimi te sula nyen kale korale la te sula tise ibe sey jugula naka soro I ka sokona mogo fara nyogon kandi Assimi ni malien jumen kadibi parti politique ayo beti ko bekele ani M5 fana mandi ani karamogo mandi ani jone benanke ay armée fana ci ay surasi ngana be mine armée na ka be du kasola surasi munu be se kala katanu be kala ke rola et puis aga échec yoro fana be tukuni et en flène par exemple ça non et ambo ngabe yuru kere Assimi Goïta n'allait faire la yuru amaseka kelewo. La preuve est que depuis Assimi Bengue Nango Dambeli ou yanga kor war chouin. Saison 2023-2024 ali sini Sénégal ou muga war soro. Milliards be ka détourné. Ou tara ka tasuma do kor la ka ta galon tege. Ko ayi ko kor jennadi. Pour que ka Bengue sutra. Ou bekara Mali kono. Assimi Goïta wololo tanti no ministre transport. Madame Dambele Madina Sissoko milliard tan woro antara milliard tan sigi o yodu hali sirama terrain pompim pom fodoro kalo flakalo sabadoro o ko jora bon aga échec yere mun ka jugu Assimi ka échec mun ka jugu na be anyabe fali do la réseaux sociaux kan ou be ka boko way ko M5 ye ibika gen ko dato ko amen problème no M5 ye bara beke ka banka de Assimi ma depuis M5 ni Assimi nyogom bla domi Assimi tobe ka bine M5 de Kidali libéré ka dama M5 de na 10.17 mesures kanga dugu be libéré dugu fefe libéré la obebe ka minana bi farabugu kumambulu o minana yoro bebe ka mine bi fefe glana Assimi be ka betien sari gay a keriba ko surguba ko na ya chien ka ta kofe na glan ka ta ngefa betla ka chien kana kofe bara fefe ka Assimi be ka betien et puis Assimi ka échec mi yere jugora na bela jeli mo munu mi se ka deme ka Mali jo bekele adara galon tegela ou tekere folo wuya folo Assimi bolo ko kule de bato ko jamana bejo awo fo betaka e Adam Diko nunu France Afrique mogoni nunu ko tolu fara ngonga ane Musa Baraka mogoni nunu ko luka boka fo kube olu souteni hali malien be micro taka kule ko viva Assimi Goïta ko ababina nin korane cheti gagne kalena I gagne ka fuma tout mo wara de bina Mali ko be kelen gagne men kala o Assimi te gagne kalena aya sebende de afakada ate kelen bampeu na ya baka fuma ko tunya mogodi il a échoué sadi Mali bere Mali mogo ta fo Mali te bi Mali bina fa be ka kolongolo ambe orona ko bi Mali bina no ngoyi a bina no ambe fe kala wulidi sinon Mali keni bina do Mali bina fe la plate yone e tero de ni bora bamako kono itaro ko Mali bina no foni bora bamako Mali bina no na ha Mali tetla Mali bina no Mali klale no na klar a klale no fo chien jojoli munu ngo ka bina te ko mobili ta ka baba ko beta kai Mali bina no de malheureusement ambe ko Mali te bi Mali keni bina bi awa bu feka o yebu décision ba ko be Mali kla fana ne ma video ke ka fana mo yada gali de bera ka président ou be emiri musi ya be président me ka yada gali di ne be ka kuma mfana general tiani mane ka kuma cien sigia ne de ya fonyena grande puissance ye nyogo nye Mali koka Niger président sigira ne ka kuma kan
ne Sékou Tounkara ne ala nya be benga ningela malika ne de ala nya be benga ningela mais malien ko de kifika galon tegedi awante de ke Niger président bora ka kuma fo abe amew aba klo da ele ni be kofe aw te fe ka tie de ma klo la abe fe anga bode ko façon de nyuma ko ka galon tege ko ça va alors que ça va pas ne kaba ko ide et puis encore Assimi Goïta corruption ko ora temenen ko fe ka bala en kele ka Kidal Libéry anye accord d'Alger boy ko karani dialogue intermalien ko dialogue intermalien d'abord di ka malien be fara ñoko ngambe ka ya fa ñoko ma ataranga dialogue intermalien yelema ko ka ale oluke généraux yi ka mana ka saboter ka tlatuguni ka bo ke ko ka assise nationale de la refondation ka bo ke ko o effacer ko boy ka so milliards de c'est-à-dire quoi ama ole ke aka tero kele Assimi M5 de ka fadingi M5 bara ka ay nyesol de makabul de tie quoi c'est pas faut que danga be mogo min ko quoi ayo président dangali masiki mali kono ni korona che ay président kele yira ko Assimi abeka fsanay ali be ka sina samara kafsani Assimi bi ni korona che ibe ka vomier ka Assimi ne de phobie pion voilà ibe ka kafsanay mali c'est le dernier de tous les présidents a dante wakatina ani mogo nyana ma kuma nyogo bulu Burkina nyaboran fe mogo nyaboran fe ka ana diga bete menana. Imagine dialogue intermalien kaka dialogue yere reke anga be farango ka taro yele ma ko ke ko ka généraux ko golu ke généraux yi ça dit que o ma botuguni de ka tla ka mogo kele kwa ka mogo don kasola ka kele ka fanga keina fo iba fo maleo nye chena boule ta ka ke Assimi koro kwa kara mogo be mine ku don kasola kara mogo joli be kasola bi sala ay kushi be gushi kwa ne mu fo sorosu nyina na neta fana ka Assimi mine de na kadaya ayaw tu Assimi ko saka na bina be foko sorosu de tilla ko mali bina nete malla koy safra daga chira wuluga mumura wuluti ko law moi je ne suis pas au Mali mais Mali te kabio de manni Mali kadnedi moi j'ai gagné quoi dans ça aw jima mi se ka foko anebe aw jima mi se ka foko ne Sékou Tounkara te Mali koy ni waro ko de kundo ne kumetu ko abe wardi la mogo maw ni waro ko ne kumetu ko puissance men ataka virman sila mais ne de konte waro ko la ne ko me faso kuri la o doro ne do ala de be benga ngela de men machine fana ni ne tay Mali ko de ala ka tien bangi Assimi Goïta ne be ka Mali jo tien ka di ko Assimi Goïta be fe ka Mali sauver de ko Assimi ko Mali kanumbe ela ki be ka Mali jo tien de ka tien ka ala ki ke kalo yele Assimi ala ka Assimi jugu be malu na ka soro Assimi be ka tien ka de Mali ko la mais Assimi ni be ngalunga ala ki libu ni Sékou Tounkara be ngalunga ala ka ne libu ne Sékou Tounkara be tien ka ala ka ne sangorota halala dembe ka foko amina nyama de ni do mani jama deshi ne halala de do wudi wa halala de ba famia ambe halala kred law nyo de fana ngwan shiga ko kataso bilay e mo kam kungolo mémoire en shiga ne tara ka taka 200 giga kuma fotora kungolo be perendi abe to kule ne nunde la voilà ce que moi je vous dis quel sera kungolo mo ka kala dima Assimi Goïta a échoué kuma bomana te dore Assimi a échoué problème na Assimi ma boy a ko de bantola do ne de fly ay kuma infana ni marfatigi nunu be ka avancer di dongo do be Mali dugu do mine dongo do be Mali kando chi ou sigile ba Bamako no tout va bien alors c'est mon rebe ko tout va bien o cheka ba Bamako no e buba kaso la fana war denya bolo na taba diablo do taye confinde ya fana te jigolu la do ye saka monnaie de quoi nous toro mo te do bolo ko Assimi yere de Mali voilà la réalité te jigi do la koy do ta do yere do ta kalama mais do ye war dendi mais bilahi mais mu foyana général Tiani Niger président ngene boraya foyana ko Mali klato dossier ko décision tara ko ka Mali kla fo émirat nani aya be cité awa Assimi ba kalama Assimi adugo Mali onadi e bi se ka tienu ko ka jamana do na tuko jime e bo ma botuguni kane sigi ka décret colon deunta ka 5 ans uniforme dairema c'est dire que jamana ere constitution ko ere kake président ka constitution glan ka tla ko soso dien bengena ima bunyati ka blia ayta dien oro bebe ka kuma Mali ka bengena na Ukraine origine Ukraine bengena no kobi dien bebe ka kuma Mali ka bi fo ka ne maloya folo ni ke Assimi Goïta
Assimi Goïta photo qu'on me fait Amérique boutique baou de là. Eh, mais quand on m'a caché quoi. Ça dit, mon de douana quoi. Ni kaf ni danga ni ma barka danga les flammes à quoi. Ni Assimi de photo qu'on me fait. Américain qu'on me voit sonner Assimi di. Bila quoi sur un choquel be barake. Mais danga de quoi. Allié danga de black sangolo ça va be boka bien coca. C'est-à-dire que t'as jamana yoro. C'est-à-dire que jamana yoro ta ko kenyoga kebe mali jonoyi. Ala bana mogo munna. Mamu mali chi. O mogo kelo ne kebe baraka no lui. Mogo nyena ma fefe yi deme kila ele sa fe ya bekele. Sorasu be kamene ka don kasola. No de fo na kadi sorasu ne tala fo na renga ka simi minere. Na kada ya simi mine, na kada ya ka to. Parce que sorasi nyamogo nu fefe fla be corrompile ni do. Asimi sanu min de tagada bema. Mali sanu ndoro mi se ka mali on ke fen mais Assimi a cladi a somina coup d'état la na somina sorasi mina na tseka mi corrompi abo mine ko don kasola ou ba bo nommé ko ke ambassadeur. Voilà sa stratégie. Mali côté Mali ko kele bana maintenant. Et puis considération mukara général Tiani bora ka fobi kubena Mali classe chien faux chien nani o wakati kele américain ko ka mogo ka Mali bla o wakati kele français ko ka jamana donga Mali bla o wakati kele jamana bawbe ka fugu ka jamana uka mogo ka Mali bla abo kundo ni ato kundo jamana fefe ka mogo ka Mali bla be abebe ko inkalama. Ils savent tous. Assimi muye Mali président Assimi fana ba kalama. Assimi ba kalama. Français ka général François le contre boraya kuma fo. Aya kuma fo. Ou bien yada gal de ke président ka soro ka Mali kla côté naninge ka ke émirat naninge. Donc yada gal avec une fois sous forme d'empire quoi. Mais yada gal de ba be diriger. Mais babo contre radical. O de plan B. Ne kuma info et Niger président matla ka signé ka kuma kan. Ne information bene bolone tsekabla. Transition soutien bako ba donner ba kuma fo tien de do. Ne be ka kuma vote le flana be nya ba lawo. So solta lawo. Ni asama doro ni asama ne be boni sorasine ne be boni information sensible do yi billahi information bene bolo ni na blamay rato ne be réservé o mogo te ka Assimi de mebi o vidéo man te Mali dugogolo ka Mali kono Mali koka ki informer ne men na ko la ka temene ka chete Mali kono Mali koka mogo bi siki ga vidéo ke ite nga situation do ka temene ga ni korone che a chete wallahi billahi ne be nunu do ne nunu jera ne nunu yo ko ka nyoga fe nta fo kan danka burgo nta do fo mbu don kwa ma modele munu don kwa ni ne ku na tala mogoy samba soro nunu ne ke fembe manager war la koy un soro sin manager fo idila u tabolo de mani ne dro na tu contrôle la do me mogo ko la anga bo mogo ko la je mal de ka kla amben na abe ka taka mogo mine ku don kasola katolu ka mogo wole bon katla katolu blakolu ka vidéo ke quoi Adam diko nunu ani avec ataka kuma mogo do fe kataka mogo koron France Afrique mogo ni nunu ani Musa Maraka Musa Maraka pitini ko Amidou Doumbia nunu oluka bo fu ka vidéo ngonu bobla abolo ko de mogo farango ngaya farango ngaya ere munyi au ga leader bo kasola dro au ga leader bo kasola c'est tout. Hali malien be farla ko billahi taala Assimi Goïta hali malien be bora ka kule ki i fasada ite se bina jarala nin korona che se bina ka mogolo be sula watina peke ni soro si nyogo nyedoro i armée divisée i esa do kamara balaka barala ayanga ko be tien quoi folo ni transition kelen kono ni soro su sara faute a souk a kumbe fo mais biuya bedu ye information bedu ka dogo bobara sumuni o jamana bi se ka tanya faire. Donc, il y a une information de Soranga Meboka, nous faisons une information Kumambolo. Donc, soit Flakenby, soit Sorasube Assimi Goïta Genga Bofangala, soit Assimi Goïta Be Sigako, Kaka Dekere Kolonde Nunumbe Boui, Kamorombe Kasola Kobla Assimi Tenoge. Bon, non, ma question, ne Assimi Kentura Ankuna, Aman Sigini Malik Klaldi, Assimi Toy. Na Assimi ma bon Mali kuna me kalo kele ndawma na Assimi ma ka stratégie changer kalo kele ama yele ma foyi do aka kola ama dugu foyi récupérer comme me ka ke
dɔ bɛ ka fara k'an ka kalo kelen sɔrɔ la Mali yɛrɛ décision bɛ bɔ Assimi bolo i b'a ye communauté internationale bɛ na Mali décision ta Mali place la ONU t'i sigi nin ka kɛ n b'o fɔ a ɲɛna dɛ o b'a décision ta o ni Russie bɛ bɛn a la u b'u ka sɔrɔsiw bila ka na u b'a fɔ k'u nana Maliyɛnw sauver de u y'a kɛ jamana mun na olu puissant bɛ ni Mali ye o Mali bɛ se ka puissant ka tɛmɛ fɛngɛ Libye kan Mali bɛ se ka puissant Libye i b'u ka fali dɔw bɔlen non contexte tɛ kelen ye parce que i b'a dɔn intellectuel dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bɔ nkalon tigɛ den dɔw u bɛ bɔ dɔrɔn non c'est pas la même chose hali don min na ne ko n ko an ye Kidali perdre dɔw ye ne sɔsɔ an ye san 10 de kɛ an tɛ ka Kidali sɔrɔ Faransi donna don min ka taga Mali sɔrɔsiw bali ka don Kidali ne y'a fɔ vidéo la ko c'est impossible ko ne nkalon tigɛla de ko Faransi man ne dɔw yɛrɛ ko ne Segu Tunkara ko ne tɛ Faransi fɛ ko i bɛ taa sɔrɔ ko Faransɛw ye ne mɔkɛ dɔ gosi ka tɛmɛ ko Segu Tunkara a la haine contre la France o bɛ fɔra ne ma Mali in kɔnɔ koyi olu dɔw bɛ ka Faransi nɛni bi ka tɛmɛ ne kan Ala ka tiɲɛ bange donc ne kun don Malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn na bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka corps promo don urgent 10 € bɛ na o y'a ta o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka Orange numéro ta olu tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ Orange Money na sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ caw